kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Radio Benkan 97 tomi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikɔrɔ Kuluju Nagakɔrɔla ma bi ye alamisa ye utukalo tile 29 sanba 219 Radio Benkan ale kuma so kɔnɔ 97 tomi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugunikɔrɔ Kuluju Nagakɔrɔla na kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Silla maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Kɛnyɛrɛ ye kulu min bɛ n'an kama ONG AFAD baraɲɔgɔnya ani OSIWA ani kulu min bɛ n'u kama réussir la décentralisation u ye kalanbolo dayɛlɛ a bɛ tile 2 kofɔ ka ɲɛsin dɔnkibaru dilaw ani artisiw ka ɲɛsin olu ma yuruguyurugu kɛlɛli fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan yaasa bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa a dabɔra bi sɔgɔmada in na maison de partenariat Bamako Angers la. Ɲɔnajɛrɛ tako 44 na a bɛ comité interparlementaire union économique et monétaire ouest africaine CIP UEMOA a bɛ o ko fɔ a dayɛlɛla utukalo tile 19 tɛmɛlen awa a kun cɛra anw fɛ yan Bamako yan. Force Barkhane o tɛ Faransi ka wolomasiri taabaa minnu bɛ an fɛ yan wa u ka ɲɛminɛ n'o ye commandant ye a ye taama kɛ kunungo ka t'i ɲɛ da chef d'état major des armées kan Mali tɔgɔ la donbaro la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan daani na kɛnyɛrɛ ye kulu min bɛ n'an kama ONG AFAD baraɲɔgɔnya ani OSIWA n'o ye lamɛrikaw ka bolonɔbila kulu dɔ ye ani kulu min bɛ n'u kama réussir la décentralisation u ye tile 2 kalanbolo dayɛlɛ bi donya in na utukalo tile 29 a bɛ kun cɛ sini utukalo tile 30 ka hakililajigin kɛ yuruguyurugu o kɛlɛli la anw ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ jumɛn de kan ka sigi ɲɔgɔn kan hakilinaw kan ka kɛ cogo di yaasa bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa dɔnkibaru ɲininaw a bɛ olu ko fɔ ani artisiw n'o ye seko ni dɔnko tigilamaw ye a dabɔra maison de partenariat la Bamako Angers u ko nin bɛ bila u ka baaraminan dɔ de kɔnɔna na yaasa an ka faamuyali sɔrɔ la an ka ONG AFAD a ka baara waleyaba min bɛ n'o ye Ibrahima Kulibali ye an ka ale lamɛn a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. An ye coalition min sigi sen kan an ka projet n'an b'a fɔ o ma ko action concertée de lutte contre la corruption au Mali n'o ye an bɛɛ ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen pour que ka yuruguyurugu kɛlɛ Mali kɔnɔ an kun y'o mun daminɛ 2017 n'an ye jɛkulu sigi sen kan n'an b'a fɔ o ma ko coalition des organisations pour la lutte contre la corruption o coalition in o projet kelen o projet de kurakurayara san 2 kɔnɔ an bɛn'o le lawaleya san 2 kɔnɔ o lawaleyali le kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ an ka kɛnɛ sigi kɛnɛ min bɛ yen ni faso yɛrɛ ye cakɛda minnu sigi sen kan cakɛda minnu bɛ yuruguyurugu kɛlɛli kɛ an y'a ye k'a fɔ an ka coalition n'o cakɛda mɔgɔw k'u sigi ka kuma u ka hakili falen-falen kɛ halisa yuruguyurugu a kɛlen ka fiɲɛ jumɛn bila Mali la bi yuruguyurugu an bɛ yɔrɔ jumɛn na bi yuruguyurugu kɔnɔna la bi Mali la fo an ka jɛ ka hakili falen-falen o la a ka kɛ bɛɛ kana ci kan fɛ c'est n'an bɛɛ an kɛ an b'an janto ɲɔgɔn na an bɛ siran ɲɔgɔn ɲɛ a bɛ kɛ a dama ko ye il faut k'an ka jɛ ka hakiliw falen-falen ka faamuyali sɔrɔ yuruguyurugu bɛ se fiɲɛ min kɛla an ka jamana la bi anw yɛrɛ n'an b'a fɔ anw ma ko organisation de la société civile an bɛ se ka ninnu cakɛda ninnu dɛmɛ sira jumɛn fɛ fo k'an n'u k'u sigi ka kuma de mais ni bɛɛ tora i ka fan fɛ k'i hakilina de ta n bɛ nin kɛ alors que peut-être souvent ni e ye hakilina ta ale hakilina wɛrɛ b'o la o ni tɛ taa ɲɔgɔn ye mais n'an bɛɛ jɛra ka sigi ka kuma hakilina minnu b'an na a bɛ se ka dafa cogo min na pour que an ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan o de bɛ se ka nɔbɔ yuruguyurugu kɛlɛli la artisiw fana ani journalisiw fana an y'olu fana wele olu fana n'u bɛna jɛ ka kuma n'o ye OCLE ye n'o ye bureau de vérificateur ye n'o ye pôle économique ye n'o ye comité de suivi des recommandations des états généraux sur la corruption ye u ni nin cakɛda ni mɔgɔ bɛɛ de bɛna jɛ ka hakili falen-falen kɛ tile 2 kɔnɔ cakɛda ninnu yɛrɛ ka baara ye mun ye pour que u ka faamuyali sɔrɔ o kan kosɛbɛ sariya jumɛnw bɛ yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli kan Mali la parce que baara nɔgɔn tɛ n'i ko i ka yuruguyurugu kɛ f'i ka sariya dɔn donc sariya jumɛn bɛ u bɛ se ka ladilikan jumɛn di an ka coalition mɔgɔw ma u bɛ se ka ladilikan jumɛn di journalisiw ma u bɛ se ka ladilikan jumɛn di artisiw ma yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna la pour que a kana wulu ma ni problème ye hakili falen-falen na bila jumɛn kan u kɛlen ka ladilikan d'u ma
o bɛ se k'olu dɛmɛ cogo di u ka baara la parce que an y'a ye k'a fɔ nin cakɛda nin fɛn fɛn filɛ u bɛɛ bɛ baara la mais n'i ye anw ɲininka dugu kɔnɔ an b'a fɔ ninnu bɛɛ sigilen o tɛ foyi la alors que u dun ka kumaw kɔfɛ n'i y'u ka kumaw ta k'a lajɛ i b'a dɔn u bɛ baara la mais baara bɛ kɛ ka dan hakɛ dɔ de la n'olu ye baara kɛ ka dan hakɛ dɔ la an minnu ye citoyen la n'an b'a fɔ ma société civile en tant que an ma na k'u dɛmɛ u y'a bila yɔrɔ min na k'u dɛmɛ ka politique mɔgɔw pousser a ka tɛmɛ o kan a ko bɛ kɛ baara ye parce que olu ka baara dan b'a la olu b'a kɛ ka dan sariya b'a fɔ k'a kɛ ka dan yɔrɔ ma san o san o b'a ye vérificateur bɛ rapport bɔ a bɛ taa di président ma n'a ye rapport bɔ k'a di président ma o vérificateur ka baara ye sariya ko ale ka baara kɛ ka dan ye mais n'ale y'a kɛ ka dan ye anw dugukɔnɔmɔgɔ n'an b'a fɔ o ma ko société civile an de bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔw tintin ka jamana ɲɛmɔgɔw wajibiya u ka nɔbɔ vérificateur u ka nɔbɔ hôtelier u ka nɔbɔ pôle économique an nɔbɔ comité mɔgɔw yɛrɛ plan d'action mun kɛ u ka se ka nɔbɔ a la en tant que an m'o kɛ k'an sigilen to ten n ka sira tɛ a la ou bien karisa fɛn bɛ karisa bolo ni n kumara ko n ye ɲɛngo ye en tant que an b'o o taabolo de bɛ an na yuruguyurugu kɛlɛli bɛna gɛlɛya an ma dɛ. a kɛnɛ kan fɛn min ye ɲɔgɔnnajɛrɛ belebeleba min kɛra n'an ko ma états généraux sur la corruption ni o ɲɔgɔnnajɛrɛ belebele kɛra bɛɛ lajɛlen maa o maa n'o da kan ka don a la yuruguyurugu kɛlɛli lahalayaw kan laɲini minnu kɛra o kɔnɔ o hakilina waliyakulu o ɲɛma o tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye bubakar kulibali ye ale ko yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ɲɔgɔnnajɛrɛba min kɛra ko laɲini 104 o de bangera a kɔnɔna na wa ɲinifɛn baw olu tun ye 9 ye yuruguyurugu ale bɛ se ka kɛlɛ anw ka jamana o kɔnɔna na cogo min na a ko maliden 100 sarada la 90 k'olu ye yuruguyurugu kɔlɔlɔ sɔrɔbaw de ye k'a tɔ ye k'o ye ka dɔn ka fɔ fɛɛrɛ jugu tigilamaw de ye ka fɛɛrɛ sigi ɲɔgɔn kan yaasa u bɛ se ka yuruguyurugu kɛ u sago ye cogo min na ka jamana foroba nafolo kɛ u ni dungɔfɛn ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite o CLEI n'ale ɲɛsin bɛ yuruguyurugu o kɛlɛli ma Amadu Male a tun bɛ kɛnɛ kan a ka cakɛyɔrɔ tɔgɔ la a fana ye farankangɛ kuma la office yɛrɛ sigi kun ye min ye k'a fɔ nafolo sɔrɔ min tɛ kɛla jɛlenya la ka se k'o kɛlɛ Mali la mɔgɔw bɛ nafolo sɔrɔ mɔgɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni jɛlenya ye ka se k'o ko kɛlɛ yaasa Mali nafolo a ka se ka maliyɛnw nafa office sigi kun y'o de ye. k'a bɛna ka rapport fɔlɔ k'a bɛna o dangɛnɛ n'Ala sɔnna an bɛna dangɛnɛ sɛgɛsɛgɛli caman kɛra dɔ kɛra nka an y'an sinsin min kan fɔlɔ parce que baara kura de don foro kura bɔ yiri de bɛ kari fɔlɔ ni yiriw karila kɛnɛ bɛ bɔ donc baara kura don donc an ye an ɲɛsin ka se an ka baarakɛminɛnw ka se ka baarakɛminɛn danganeyalenw sɔrɔ an yɛrɛ ye ka se ka baara taabolow défini bon sisan an ye dɔɔnin kɛ ɲinini na mais peut-être que ɲinɛ a bɛna kɛ mɔgɔw ɲɛna k'an bɛna se yɔrɔ min na ɲinini na peut-être que o tɛna wasa o la mais u k'a dɔn k'a fɔ an ye baara min kɛ ka ɲɛbilali kɛ taalen ɲɛfɛ o bɛ an bɛɛ wasa. wari sɔrɔ sugu a fanga ka bon. ayiwa an bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ bi an tɛ se ka kuma caman fɔ o la an bɛ jɛ ka dugawu kɛ hali bi Ala ka maliyɛnw dɛmɛ. an b'a yira la sa k'a fɔ nin baara kuncɛ waati ONG AFAD ni OSIWA ani Réseau sur la décentralisation u ka laɲini de ye dɔnnibaru ɲininaw ani artisiw seko ni dɔnko tigilama ninnu u se ka kɛ maa jolenw ye cogo min na u ka se ka fɛɛrɛ ninnu k'u la ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa yaasa yuruguyurugu a bɛ se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ cogo min na. ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 44 n'o ye comité interparlementaire UEMOA Union économique et monétaire ouest africain CIP UEMOA a dayɛlɛla anw fɛ yan utukalo tile 19 a kun cɛra kunungo arabadonya dunanjigiso dɔ la Bamako yan baaraw olu kuncɛlen kɔ laɲini dɔw olu kɛra ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma o de ye k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan lafaamuyali ladɔnniyali kunnafoni bugunnatigɛ tani ka segin olu bɛ se ka waleya cogo min na jamanadenw olu nagakɔrɔlaw na ani baaraboloba minnu bɛ yen n'o bɛ wariko ka wari kelen dilan farafinna ye farafinna ka se ka bɔn yɛrɛ la sira taama ni o wari ye cogo min na k'o bɛ se ka waleya CEDEAO jamanaw olu kɔnɔna na cogo min na. Barkan n'o ye Faransi ka wolomasiri taaba minnu bɛ anw fɛ yan olu ka ɲɛminɛ n'o y'u ka commandant ɲa a ye taama kɛ kunungo ka t'i ɲɛ da Mali chef d'état-major des armées kan nin taama in a kɛra général de division Pascal Facon ale de fɛ ka ɲɛsin an ka général de division Abdoulaye Coulibaly u ko laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka kwajo kɛ baaraɲɔgɔnya ni wolomasiri taaba kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ u ka laɲiniw olu bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn ye cogo min na n'o bɛ kɛlɛ kofɔ ka ɲɛsin mugujugutila jatigɛwale olu kɛbaw ma n'o ye terrorisiw ye n'olu bɛ munumunu salo la an ka jamana kɔrɔyanfan ka na cɛmancɛ bolo fɛ.
kulu dɔ n'o ye commission de sécurité du congrès américain l'américain jamana olu ka wasabulon o kɔnɔna na maa minnu ɲɛsin bɛ lakanda fɛɛrɛw ma olu ka kulu dɔ olu de wulila ni u ka wasaden min bɛ n'u kama honorable Jimmy Epaneta olu de nana Mali la utikalo tile 27 ka kuncɛ tile 28 ko u bɛ taama la taama min n'a b'u lase jamana caman na o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ka se ka faamuyali wara kosɛbɛ Sahara kungo kɔnɔna na baaraɲɔgɔnyaw kan ka kɛ cogo minnu na fɛɛrɛ minnu kan ka sigi ɲɔgɔn kan yaasa fɛn min ye mugujugu ci la jatigɛ wale kɛbaw dantɛmɛ wale kɛbaw n'o ye terrorisiw ye fu bɛ se ka siri u ka waleya cɛjuguw la an ka jamana o kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna o worodugu yanfan fɛ. Oli Ulingwa ale lamɛnra kiiritigɛlamaw fɛ a bɛ Kongo jamana a bɛ o kofɔ a kɛra tarata tɛmɛlen sɛgɛsɛgɛli dɔ o hukumu kɔnɔna na n'a bɛ ɲɛbila sɛgɛsɛgɛli a bɛ o kofɔ jamana foroba nafolo fɛn min ka dɔn ka fɔ mun ɲɛsin kun bɛ banajugu in kɛlɛli ma n'o ye Ebola ye o yuruguyurugu hukumu kɔnɔna a bɛ o de kofɔ Kongo jamana o kɔnɔna na nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu ma fɛ ka lase a balimakɛ Seydou Sila Maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ne lamaka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw olu lase aw ma a bɛ dɔgɔkun kunnafoni laban a bɛ olu ko fɔ yan'o cɛ n'a b'a fɛ ka segin Maraka faama ka journal bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka faama ka journal bambara ka kunnafoni jatara an n'a bɛɛ lajɛlen ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.